Munu karilon kunafoli min bɔra Arbinda dugura n'ale ye kobida ye min bi Burkina Faso Sale marara ale ye fasodenw kɔnɔna firi a yera ko musolaka ɲɔgɔnna 50 ɲɔgɔnna nɔ minɛna ka bɔ jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ ni musolaka ninnu tun taara k'o bɛ taa da dumunifɛnw de yaala kungo kɔnɔna na yaasa kana se ka o di o ka gbasow ma nka olugu taani kɔ jɛnkulu maramafɛntigiw taara olugu kɔrɔdan tigɛ ka se ka tunu ni musolaka ɲɔgɔnna 50 ye ni musolaka ninnu minɛna kuru 2 lera a fɔlɔ ale kɛra lamusalon janvier kalo tile 12 tɛmɛnen musolaka ninnu tun bɔra ka se kilomètre 10 ɲɔgɔnna cɛ dugu dafɛla la min bɛ Worodugufan na u taa ni o yɔrɔ nin na ko o bɛ taa tɔmɔnɔ le bɔ ka na di u ka denw ma a yera ko nin yɔrɔ nin na ko da dumunifɛnw bɛ sɔrɔ caman kungo kɔnɔ nka o seni nin yɔrɔ nin na jɛnkulu maramafɛntigiw nana bɛn olugu kan ka se ka maa ɲɔgɔnna 15 nɔ minɛ ka taa ni olugu ye kungo ra nka nin kunnafoni nin ma walawala ka se dugu kɔnɔna bɛɛ ra dimasilon tɛmɛnen karilon min ye kunu ye musolakan dɔw fɛnɛ bɔra tuguni ko olugu bɛ taa da dumunifɛnw yaala o seni nin yɔrɔ nin na o ɲɔgɔnna 41 fɛnɛ nɔ minɛna jɛnkulu maramafɛntigiw bolo an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan hali bele olugu nɔ ma ye fɔlɔ Burkina Faso ka gouvernement ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ bɛna se ka kɛ yaasa ka se ka nin musolaka ninnu ye nin tun ye Kadaɲa Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso